fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B. Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.
La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Festival Giria de Volaille, Nenia Tako Foloi, Kamamafon, Nyanama, Anu Ujeni, Chieu, Camion, Pigeon, Lokulubau, Tongonou, Konosogontu, Dugu, Fatase Kai, Nan Wanauma. A Barabella Jelin, Labena, Association Tom Dollar, AMSTD, Ani Radio Kleduka, Barakanyuan Konala. Tako Foloi, Abedam, Novam Kalot, Lemwani Woro, Kafuri, Atli Bisaba. Samba fla ani mogani duru terrain shaba min fleni lafiabu a yoro manja monima kabral oirela aw muniye kamama fen marabagaw ye aw muniye kamama fen tobibagaw ana jeni bagaw ye shieje naw na nogonaw aw kana sigi tugoshila awe aw bolo fon lakodon kana aw togosebe ni nyogon kumben bele bayna na ankoma festival Giria de Volaille ni aw mogobe kuna funu ngorawla aye wele yite 76 42 42 02 Walman 65 88 72 76 Placasma au Teremani Ayewili Jona kana ausgiro mamine ni festival Giria de Volaille Denfaya Minan Sigilimbe Chebami Nkoro Oye Shaka Aliseni Kamaraye président délégation spéciale communicative kono a Dembaya Mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Mbadeu Festival Giria de Volaille Nabe Kamama Fon Kofo Ni Atako Foloi Akona to Tokushila Ningala Kale Awiye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi wulada in na kibaruyaw bɛna taa n'an ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ nin waati na diɲɛ seleke naani ka tɔnba olu bɛ ka jɛrɛ kɛ jɛrɛ min bɛ tali kɛ basigibaliya ale kan min ye isa kɔnfuru ye ISC ɲɛmaw tɔgɔla ale ye laseli kɛ yan Bamako farafinna ka kelenya tɔnba bolofara ka lasigiden bɛ Ablaye Diop ni olu ye ɲɔgɔn ye douanelakaw olu bɛ ɲɔgɔn ye la Abujakaw fɛ yen yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ farafinna kɔnɔna na baaraw bɛna taa sira kura minnu fɛ min ye Mali douane directeur n'ale ye farafinna ni camancɛ bolo diɲɛ seleke naani tɔgɔla douaniw olu ka ɲɛmaa dangan ye ko ɲɛmaaya bɛ ale bolo Abujakaw fɛ yen baaraw olu daminɛna kunungo Mali kɔnɔna na yan halisa min ye degun ye o bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko ale kuma cayalen don wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ kɛ lununinkaw fɛ yen basigibaliya min tun bɛ juma tɛmɛnen ka se ka fura sɔrɔ o la an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw bɛna fara o kan n'a kɔkan kibaruyaw sisan min y'an ka denmisɛnninw ye olu sen tɛna ye 8e de finale la fala ye Maroc n'o ka ndolata banna 3-2 la min ye an ka cɛlu filanan yɛrɛ dasira balontan yɛrɛ bantɔ o y'a sɔrɔ Marocaw ka 3 bɛ an na ka ban min ye camancɛ sɛgɛw ye espoir olu fana tun bɛ Badian balontan na o banna 2-2 la cɛ tɔgɔ ye Fuseni Jawara ka mɔgɔw tɛ sisan nin waati na min ye kɔrɔbalenw ye olu fana ka Badian dolatɛ bɛ yen ni Jordani o bɛ ka kɛ Tinisikaw fɛ yen o bɛna daminɛ sisan yɛrɛ nɛgɛ kanɲɛ 18
ni an ka kuma la belebelew ye an bɛna minnu walawala aw ye sɔɔni sisan Falaye Keyita bɛ yan ani ne yɛrɛ an kurakuranin bɔlen don Sibi ka na sisan Falaye an bɛ Sibikaw fo ka Kalasakaw fo Kalasa Baki ka denbaya mɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo Falaye Tabukaw an b'u fo n'i taara Sibi tuma o tuma n'i taara Sibi Falaye ɲɛnafin de bɛ b'i la tuguni parce que lafiya min yɛrɛ bɛ jiri sumakɔrɔla ni mangoro kɔrɔlaw la yen a ka ɲi maaninfin ninkun ma dɛ ayiwa y'a fɔ fana k'a ni wula a ye Sibi tigatulu dɔ san k'a lajɛ n'a kɛra min ye a na fara sanbaw kan don nataw la farafinna an fanfɛ bolo yan jamana 3 min faralen ɲɔgɔn kan n'o ye AES ye olu fana ka maaw bɛ baara la yan Falaye baara yɛrɛ daminɛna sisan stade 26 mars ale bɔlɔbɔlɔ kɔnɔnaw la yan'o cɛ sa minisiriw tun bɛ Sibikaw fɛ yen sɔgɔmada in na min mana sɔrɔ o la an na tila k'o bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan. Falaye wulada in na bilasiralen ncinin ni san yɛlɛma sera tan bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i jɔ min ye denmisɛnninw yɛrɛ ka kuma 31 ko f'u k'a ɲɛnɛmaya Falaye n'i b'a fɛ kɔni janvier falo tile fɔlɔ ka k'i ɲɛna i ka si kɛcogo la i ka si i ka kow kɛcogo la i ka maa tɔw jateminɛ i ka siraba jateminɛ i k'i hakili to i yɛrɛ la Falaye ɲinan an bɛna ɲini denbaw fɛ Falaye an bɛna ɲini dutigiw fɛ an bɛna ɲini kabilatigiw fɛ an bɛna ɲini dugutigiw fɛ k'a ɲini musokuntigiw fɛ k'a ɲini kamalenkuntigiw fɛ Falaye u ka kuma denmisɛnninw fɛ u ka kuma dutigiw fɛ dutigiw fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Falaye san tɔw la an bɛ gouvernement jalaki nka an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ jalaki ye anw yɛrɛ dutigiw ye Falaye dutigiya a ka gɛlɛn a ka nɔgɔn sabula n'i ye dutigi ye i kan ka i jɔ i jɔyɔrɔ la i kan ka se ka fɛn minnu kɛ i kan ka se ka minnu to minnu kan ka kɛ olu i jɔyɔrɔ yɛrɛ ye min ye i ka du kɔnɔna na f'i ka o dutigiya baaraw olu dafa Falaye jɔrɔna min bɛ ne na o ye petari ye o ye tasuma pɛrɛn ye jɔrɔna min bɛ ne na a b'a fɔ o ma ko feu d'artifice o ye o ye tile 2 in na min ye décembre kalo yɛrɛ ma jɔ fɔlɔ Falaye fitiridaw fɛ anw ka fantankinw na an bɛ min mɛn o ye petani ci kan ye san tɔw ta an bɛ se ka faamuyali k'o la dɔɔni nka ɲinan an b'a ɲini dutigiw fɛ an b'a ɲini jamanatigiw fɛ an b'a ɲini anw yɛrɛw fɛ an k'an cɛsiri an k'an jija petari ko an k'o senbɔ an senna nin waati in na fɛn min kun bɛ an kan a kunbɛli ka nɔgɔya baara ka nɔgɔya sɔrɔdasiw bolo a ka nɔgɔya polisiw bolo baw k'u janto u yɛrɛ la petari la Falaye a dɔw bɛ denmisɛnninw bolo Falaye n'a cira i baliku n'i ma farati limaniya bɛ tila i la a dun tɛ sɔrɔ la dɔwɛrɛ la dɛ a b'an ka duw de kɔnɔ a b'an ka sigidaw de la denmisɛnnin minnu b'a ci u b'an bɛɛ cɛla su ani tile ko maa tɛ kuma maa den fɛ Bamakɔ yan nka nin waati in na a ka jateminɛ dɛ kangarida ka fisa wuli ka bɔ n tɔ nka ye petari sanni a feereli a cili a fanba bɛ kɛ yɔrɔ minnu na Falaye a kuma fɔ man di dɛ nka sɛgɛnbaatɔ kinw don dɛ olu de wasa b'a ma kosɛbɛ n'o tɛ se bɛ maa maa ye i t'olu denw ye nin ko ninnu na kosɛbɛ jateminɛw de don anw minnu bɛ yen ko anw ye sendaw ye kobaw ni kokɛnw kɛli fɛn minnu tɛ se ka bɛn olu de kɛli ka di anw ye ka caya damayira kow fɛn minnu ti bɛn anw de b'olu kɛ wa an bɛ tila k'a fɔ tuguni se t'an somɔgɔw ye se t'an bangebaaw ye an yɛrɛ bɛɛ sigilen don k'u layɛ den b'e bolo a bɛ bɔ waati min
a bɛ don waati min a bɛ mun ni mun kɛ a bɛ ka mun sigi sen kan ani jɔnni bɛ ɲɔgɔn fɛ e t'o si dɔn k'e den don ka gɛlɛn dɛ pétard dun filɛ nin ye ale tiɲɛni nɔ i bɛ se k'i si kɛ i tɛgɛ ɲɛtigi ye tuguni ni ye pétard sugu dɔw y'i sɔrɔ i bolodenkɔniw k'a bɛɛ tigɛ ka bɔ a la pewu k'i ɲɛda nɔɔni pétard dɔw bɛ se ka kɛ fala ye wa hali o yɛrɛ tɛmɛnen mugu jugu min bɛ bɔ a la o kasa maa bɛ maaw la fiɲɛnabana ninnu bɛ maa minnu na fala ye a bɛ olu ni degun kosɛbɛ an b'a ɲini bangebaaw fɛ nin waati ni jamana taabolo kama u ka wulikajɔw boloda u ka bilasiraliw kɛ ekɔliw dayɛlɛlen u ka don ekɔlisow kɔnɔ u k'a fɔ denmisɛnninw ye pétard ci a ka dabila ɲina pétard ci u k'u sen bɔ a la pewu jamana bɛ dabolo min na ka ɲɛfɔ u ye kalansow kɔnɔna fala ye n'o tɛ ne ɲɛ bɛ min natɔ la nin y'a novembre kalolama ye sibiri tɛmɛnen a ma nɔgɔya dɛ a ma nɔgɔya sabula denmisɛnninw tɛ d'a cili ma u b'a fili mɔgɔw cɛla de u filamaɲɔgɔnw olu jɔlen walima u ɲɛnɛnkɔlibatɔ ka se ka n'a ci u kɛrɛfɛ o de ka ca u bolo nin waati in na kosɛbɛ an ka hakili to an yɛrɛ la wa hali 31 yɛrɛ don fala ye baara kɛ yamaruyani ka don a ko la a ko ka jateminɛ sabula dɔw fana ta bɛ yen a bɛ komi gɔlɛ ci k'a fala ye walayi ko feu d'artifice wa feu kun t'a dɔn mun olu dɔw bɛ dɔw bolo fala ye n'o cira b'a fɔ ko dugu cira ka ban a ko ka jateminɛ fala ye nin ye an ka bilasiralikan ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ma ka ɲɛsin an teriw ma ka ɲɛsin an balimaw ma ka ɲɛsin an sigiɲɔgɔnw ma ka ɲɛsin an ka dugutigiw ma ka ɲɛsin an ka kabilatigiw ma ka ɲɛsin an ka dugudenw ma ka ɲɛsin an yɛrɛ ma ani an ka dukɔnɔdenw an ka pétard ko in an k'o sen bɔ an sen na ɲina ekɔli karamɔgɔw ka fara an kan ekɔli directeurs ka fara an kan denmisɛnninw bɛ jɛrɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw k'u hakili t'o la e min bɛ carré kɔnɔ kuma bɛɛ denmisɛnninw ka taa ni ka segin bɛ k'i ɲɛna pétard ko a jateminɛ aw minnu bɛ kin kɔnɔ aw minnu bɛ sigidaw la aw minnu ye feerelikɛlaw ye a ye aw hakili to aw yɛrɛ la a kɔlɔlɔ danyɔrɔ ma nɔgɔn hali dɔɔni sabula denmisɛnw b'a tigɛ ka taa don a la k'a fili a bɛ taa bin yɔrɔ o yɔrɔ olu ka sira t'o tɔ si la an bɛ tajiko gɛlɛyala fala ye u kɛlen ka taa nin ci dɔ ka station kɔnɔna na ye an bɛna mun de fɔ donc an k'an hakili to an yɛrɛ la bɛɛ ka i jɔ i jɔyɔrɔ la nin ko in na nin ye an yɛrɛ de ka ko ye fanga ka ko tɛ nin ye dɛ nin ye dutigiw ka ko de ye denmisɛnnin kɛra npogotiginin ye o a kɛra cɛmisɛnnin ye o a kɛra lamɔden ye o a y'aw hakili t'u la a y'u ta yɔrɔw jateminɛ a y'u ka kow jateminɛ nin waati ni waati tɔw tɛ kelen ye nin ye an ka bilasirali ye fala ye pétard ko n b'a dɔn ɲɛmaaw bɛna sɛbɛn bɔ dɛ nka yanni ɲɛmaaw ka sɛbɛn bɔ an yɛrɛ dugutigiw an k'an jɔ an dutigi jɔyɔrɔ la bɛɛ k'i se i denw na lala o b'an kisi ko dɔ kɔlɔlɔ ma sabula nin waati in ta ale ni waati si ta tɛ kelen ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client fala ye sɔgɔmada in na an bɛɛ tun bɛ sibi min ye alimanw ka baɲumankɛtɔn ye n'o ye Claude Tira ye ale musaka min kɛ sen kan kalanso min kalo wɔɔrɔ npogotiginin 80 bɛ don fala ye bolomayɛlɛma baaraw k'olu kalan kɛ u kunna bi sɔgɔmada in na i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye AES maaw ye olu ka fɛɛrɛ kɛnɛ bila la min ye samedi 26 mars la o hukumu kɔnɔna na minisiri 3 ani Gana masakɛ
olu taara ka t'u ɲɛda CAS kan bi bagan bɛ boso yɔrɔ min u taar'o lajɛ musomanin ninnu yɛrɛ bɛ bayɛlɛmali kɛ guwa min kɔrɔ u y'o bɛɛ lajɛ kɛnɛ ka an ka taa sibikaw fɛ Kalasa complexe agricole ale kɔnɔna na. Ok, a ni ce bi sɔgɔma an nana yan yɔrɔ la centre nin na u bɛ denmisɛnw musow u b'o former yan yɔrɔ la n bɛ fɛ ka profiter n'a ka micro ye k'an ka AES président fo o ye hakili min sɔrɔ k'a fɔ ko an ka dugu an kan ka se k'an yɛrɛ ta an ka dugu la fɛn caman b'an fɛ mɔgɔ wɛrɛw olu bɛna ta ka taa a dilan ka dɔ wɛrɛ fara a kan ka sɛ ko kana d'anw ma yan yɔrɔ la an bɛ baara min kɛ an bɛ wasiji min bɔ n'o bɛ an wasiji an b'o ta ka t'o di mɔgɔ wɛrɛw ma an nana centre min kɔnɔ an y'a ye n'o ye mɔgɔw kalan fɛn min o b'o yɛlɛma ka sɔrɔ k'a di an ka population ma an kan ka bama ka kɛ an ka jeunesse dugu o dugu la minnu bɛ yen n'an b'o kalan n'an b'o former an bɛ bololabaara yira o la an b'a hakili yira o la u bɛ fɛn min b'an ka dugu la k'o ta ka valeur don o la pour qu'an fana ka se ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ka faamaya sɔrɔ ka na don n'a ye an ka dugu kɔnɔ n bɛ fɛ ka hali bi ka madame le ministre fo a y'an invité ko an ka na o ye an ka président ye hakili min d'an ma o ye sira min yira an na a b'o sira nin de kan donc an b'a fo hali bi an bɛ fɛ ka profiter fana ka centre mɔgɔw bɛɛ fo minnu bɛ denmisɛnw ta k'o kalan minnu bɛ denmisɛnw ta k'o ladon minnu bɛ denmisɛnw ta ka hakili d'u ma an b'o fo k'a fɔ ko AES bi taara yɔrɔ min na o hakili de ye nin ye minnu m'a faamuya ban u kan k'a filɛ k'a faamuya ko min bɛ fɔra kuma wɛrɛ tɛ kuma fu tɛ o bɛ taara n'a ye ɲɛfɛ o ye tiɲɛ ye n'an ko AES Burkina Mali ani Niger don donc an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ. An ka minisiriw nana ani AES minisiriw ka na an ka nin infrastructure lajɛ a diyara an ye kosɛbɛ a diyara an ye parce que nin projet in n'i y'a jateminɛ Metal Sudan y'a baaraw kɛ mais baara in bɛɛ kɛra entreprise Mali entreprise dɔ de fɛ mɔgɔ ma bɔ kɔ kan ka na baara nin kɛ ni dɔw yɛrɛ nana lajɛ u tɛ da la nka o fana o kɛra anw ka baara kɛcogo b'o la nka baaratigi fana ka laɲini dɔ tun y'o ye baara bɛɛ ka kɛ jamana kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ kana bɔ kɔfɛ kana fɛn k'a la bon n'i y'a jateminɛ sisan baara in bannen kɔfɛ musomaninw de ka formation bɛ kɛ yan nɔ a y'a jateminɛ sɛnɛkɛyɔrɔw bɛ yen nɔ baganmara yɔrɔw bɛ yen nɔ fɛnw bayɛlɛmali yɔrɔw bɛ yen nɔ fo ka na se feereli ma donc a kɛra fɛn in jateminɛna ka kɛ bakuruba de ye u mago kana se fɛn wɛrɛ ma yɔrɔ wɛrɛ la bɛɛ ka se ka produit yan nɔ an ka musomaninw de bɛ former je pense que o ye kunnawolokoba de y'an bolo ni minisiri saba nana k'u bɛna o lajɛ vraiment a diyara an ye kosɛbɛ c'est pour cela k'an bɛ yan bi visite la an nisɔndiyalen don nisɔndiya in yanni i k'a fɔ i bɛ